Balima Anyokuma, très urgent. Balima Bié, samedi 20 décembre 2025. Amboraka, information téléman soro. Information fladibi, ambadam nani flofloy. Aywa, ko Mali ni Mauritanie frontière, kata nyuru di Sahel fafrala. Ko jatke wale mogo kelembe ko kata antenne jambado di installé. Antarobe ko ke kumina. A photo flade maliou. Ne fenye, abe 2 jours bo. Nyankati boaka. Nte ka nya soraka wa mba video ke nyangeti kaka mo nya ira mo lo be ko tien didu mais ndado antenne mbe jatke wale mo antenne black kumi de la mo kunde do ay wa ko bina dara ka mo kele me ko kata Mali ni Mauritanie frontière ko kele me kata antenne blé ba do joy o information information flana mo be no ko Mali e bataillon d'intervention rapide ko créer bir amba fo ko félicitations à idée kan yere di awo idée kay bon anyeni information mi soro amena kuma ni quand même tambe kuma bataillon d'intervention rapide ka aw ni angaje anganna me folo beganda am godo be ñoroni avec na be ñoro ko fa village ndola ko onu na to ko ñebala ko mo men tru ñoron ni murtam ci la wa bo lu won ta do fam do lu ko naso yan tru zo mo do lu won ta do bon nous on se gana la de abse ka sero mo tala se abela jele kuma me voilà donc malien do ray to muli kono ka filmer re o fana fleni sabio samo gar basse barara chenya ta la ni nyoro ni ngonje mo no nunga antene de fleni ona na changa do aklo bana korofe ni tinti min bani murtani nyawanje itaka to nyoro araba kalama wal mata kalama ala anteni de freni voilà à peu près 10-15 km ya no anga duguni nyawanje ko budre voilà à peu près 17 ou 10 km ama ta 15 boye abela jele kuma me yaro ni tese ku tungara kenu kuma game n'est-ce pas voilà donc ndene kuma ga ide ban jati kala ne kuma ga kala munu ya yolda iranna ayo tawro ma nyo blay donc ne tay ka information li di voilà Malion information flana mumbe ko Mali bataillon d'intervention rapide créé anya tout la moto sans faire là avec fona ko bataillon d'intervention rapide abela jele nyaba a photo na Malion anyeni photo di amba foko ni hakilina nyuma badi ni hakilina takai mais ne mena kuma do fo Malion ngena bataillon d'intervention rapide ku ya créé ko ya kuma refo ortem na Mali télévision so kuma na kan Sadio Camara ni be kuma na ko Mali bataillon d'intervention rapide créé to weye les motos sans fait frappe kata ina fo jatika wali mo be ga munke bon d'abord à idée kan mais ne bala Malion angli jigi fenglen ko entre le mois de juillet et le mois d'août Assimi Goïta ye loi do fendo tarani loi do yantaro mun ko to voter CNT la ko force spéciale FFB Mali kona bebe ka Assimi de ka fen konnama ni bataillon kuram be ka créer na d'abord de ko Assimi Goïta de ba gérer aya blaw kuna ko échec du wallahi billahi ni Sadio Camara de ba gérer en tant que ministre de la Défense, moi j'ai la confiance totale. Mais ni Assimi de ba gérer, ay tawachila. Ne le flega kuma infana. Wallahi, Assimi na ya gérer. Armée, division ma armée comme. Ay force, ay bataillon, ay passe à force ñu ko rasi be Burkina. Obeka barake. Parce que olu farale no ñogon kandi. Assimi keleme ka armée divisée de Danayati, ale mada surasi nyongo chama, ale era de président de. Assimi Goïta de président, Assimi Goïta de ministre de l'énergie, Assimi Goïta de ministre des finances, Assimi Goïta de ministre de la défense fanaï. Massa Djibarou. Tcha halni o barani urubo blaka kelingo beka beseke. Kuma tara madima. Bon, ni gawabla ni fali da do lida dro avec etandi. Bon, anana che ne fle kan antenne mun yoro la ko jatka wale mo ko be ki to renforcer. Parce que elle est ka division de créer au sein de l'armée.
Ni force min créer les flèches tantôt, c'est une bonne chose. Aïe, quand moi je soutiens en tant que Malien. Mais Assimi be ka Mali mara bolo min kan. Hal ni ye dien bataillon be di Mali ma. Tant que Assimi ne be président là, en témoin sur ko ina. A fo ko ne sego tungara da sebenada. Billahi tallahi. Jamana te joni armée dro jamana be joni jamana dimbe ni. Soraso munu be kelege la unyaba la ka fo Assimi Goïta be ka Mali marché ta ka di a Sunguru Batulu Nyangma. Sunguru baw de be ka ta ka Mali marché ta ka duma. Soraso nyabula. Hal ni bataillon unité keme fla créé Mali kono. Hal ni Malien beke bataillon yi. Assimi te gagné kele ina. C'est pas ce que je souhaite, non. Halala bébé fait ka jamana kanya. Ne halala di awa Mali kanya kadini. Est-ce que tu vois? Mali kanya akadini. C'est tout. Mali kanya akadini. Mais ne be mun fo. Ka frère la tege. Assimi be ka ni fait mun créer avec la ka saboter ne da fana. Ne le fait ka comment il fana de. Irisi munu be kan deme billahi irisi ni kele kalawdi atara trigu fana fe kana nudi amoka bon ay loi fana violer aba fo sa kal lebe nunu fenge iba esa no commandement na problème mena parce que Assimi keleme kataka ministre de la défense ka barade minala ale keleme kata conseil supérieur de la défense o de kerele ma le bulu o de ba le bulu kuluba ale de fembe superviser awe jamana jume ko jamana bitanya fe awe jamana jume ko betanya fi ministre état-major te nous Assimi ka force kura min créer avec a créer antara ngani ngem mala ni force créer ko ina de parce que ale reka bataillon bi Assimi reka force spéciale ou flé ou teta kele ke worola maka tiende fana dongo da ma be ko arama kura dana bina daga mo ko kele me ka stratège ni warma di bina daga mo ma anga essentialité du ou kenene mu ngene ne antenne mu ngani rawla aga ngina ko de ay taga Mali ni Mauritanie frontière la akata ni antenne ko nyangini jatika wale mo be Mali dugu keme wolonbla ni ko de bubulu san jatika wale mo ou motiver les femmes bi ngani ba fo nga nyamo ko nyana ko atlito orla c'est côté là très important sulanya e Mali tele la ku ye bataillon kura créer akan kay uga Malien bedo sur la académie mais Assimi des problèmes ni atese faranyon kana ala sorasi nyongo atara kataka do minenga galon to ntika noro dola abulo ka Assimi la jugu civil de ma Assimi ka jugu ala sorasi nyongo ma kateme civil ka. Moi j'ai été déçu ne ma sagara domina ko mi sorota kun depuis ala ka Mali da président Mali ka muso mineka mi soro bakuna ni Assimi Goïta te awa ite sanima malo beka se bengada avec malo de arabe ka malo gata fait déjà donc oro de dum amoranga meni oro de rawla ni information fla de bibi ala ga hereke Mali Malien mun me France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka warchi no ala be Senwave application télécharger na Senwave application télécharger abene segu to ngara code promo du urgent do 10 € be na o ya yere o kofe abaga bank information bedu na ga bank information bedu aw somo me malla Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun awul ga Orange numéro da nto ko be karate na warchuma ou bas sur Orange Money là sur place warchi go fora to trome clé sara warchi go flana sabana bara 1,97 €, 2 € kema fla dron Senwave photo flene na télécharger dron abene ka code promo do urgent do 10 € be na o ya reta akambe ciao.